va commencer, Inch'Allah, notre dernière session et on va débuter par une lecture du Saint-Coran avec traduction. J'invite Monsieur Ali Tombiné. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Jazakumullah, missionnaire Ali. La traduction, il sera faite par qui? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux, la permission de combattre est accordée à ceux contre qui la guerre est faite, parce qu'ils ont été injustement traités, et Allah a assurément le pouvoir de les aider. Ceux qui ont été injustement chassés de leurs habitations seulement parce qu'ils ont dit
Notre Seigneur est Allah. Et si Allah n'avait pas permis aux hommes de repousser les transgressions des autres, assurément auraient été démolis les cloîtres et les églises et les synagogues et les mosquées où le nom d'Allah est souvent mentionné. Et Allah aidera assurément celui qui l'aide. Allah est en vérité fort et puissant. Chapitre 22, Al-Hajj, versets de 40 à 41. Ambe tangani Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo shitana dangane intoroma ambe adamna ni Allah toko barkamay foroba nema tiki nema krankralen tiki jandira mauma mamnu ni olubi ka faka kadaka utonyona wa ikado udemeni o sebe alaye mamnu labora ukaso kono kasura makeni hakafoye fo ukodoron andaba mai alaye wani alate madouke kadouka toro kumbe nyanguma chrétien donubauka alabatoso églisiu yahudiauka alabatoso ani misriu nyanguma olu chira olu minun kononala ni ala toko bi kosma e kachaya wa ala na ma deme mami no ba deme ikado Allah subhanahu wa ta'ala ye fangatiki masabado. Assalamu alaikum. Anyini takabo suratul hajj kononala aya binanna katabla binani an kelinala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Jazakumullah. On va tous écouter un poème par la voix de monsieur Mamadou Sall. Monsieur Mamadou Sall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On bena dongli so damado min kala mogo min ya sebe a docteur Muhammad Shamid ale dongli so nun sebe ay dongli so nun aya titrike qad ja'atil bushra min ar-rahman kunni so jannana kabo furuba nema tigi yoro o dongli so ya titriye قد جاءت البشرى من الرحمن آيات صدق للنبي العدنان قد جاءكم مهديكم يا إخوتي قد جاء مبعوثا من الرحمن في قاديان الهند كان نزوله بعد انتشار من ذوي الصلبان ليزيح كهول الليل عن أبصارنا ويبين حسن الشمس والنوران. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ويقال للثقلين هذا أحمد قد جاءكم في كفه البدران مسرور أحمد قد أطل بوجهه كمنارة من حولها النوران مسرور أحمد سر بنا نحو العلا أيدت منصورا
من الرحمن ووقيت من شر العدا وسمومهم الله أعطى قد أعطاك كل أماني. نعرہ تکبیر. الله أكبر. نعرہ تکبیر. الله أكبر. محمد مصطفى صلى الله عليه نعرہ وسلم. تکبیر. الله أكبر. لبيت أمر الله جل جلاله عدلا وإعطاء لذي إحسان يا طاهرا يا شامخا يا سيدا أعطيت كل فضائل القرآن يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. Anye dongli so damado min kala amina abailema auye bamanan kala. Ako tiɲɛ nisɔndiya nana ka bɔ foroba nɛɛma tigi yɔrɔ. Minnu kɛra kabakow ye ka Alakira sallallahu alayhi wa sallam k'o tiɲɛtigiya. Ne balimaw. Aw ka mahadi kɔfɛlen o nana aw ma dɛ. A nana a cidelama ka bɔ foroba nɛɛma tigi yɔrɔ. A jiginni o kɛra Kadiyana Indi jamana kɔnɔ. Kerecɛnya o carilenkɔrɔ kɔfɛ. A nana mun kosɔn ka su dibi k'o fara ka bɔ anw ɲɛna. Ka tile ani nɔrɔ k'o cɛɲa k'o jira. A ka fɔ danfɛn giriman fila ye n'o ye hadamaden ni jinɛ ye. Nin de ye Ahamadu ye wa a nana aw ma nɔrɔ o b'a bolo. Masururu Ahamad a yen kɛra n'a ɲɛda sanima in ye. I n'a fɔ Misiri kunnata denmisɛnninw bɛ min kɛrɛfɛ. Masururu Ahamad taa n'an ye kɔrɔta fan fɛ. I dɛmɛnen ka bɔ foroba nɛɛma tigi Ala yɔrɔ la. I tangana ka bɔ juguw tɔɔrɔ an'u ka bɔw tɔɔrɔ ma. Allahu Taala ye basigi o kelen kelen bɛɛ lajɛlen e ma. I ye Alahu ka yamaruya kan i y'o jaabi. Laadiriya kama ani sɔnni min bɔra masa ɲumankɛla o yɔrɔ la. Kuntigiba danbetigi sanima in. Kuranɛ fusamandiya o bɛɛ lajɛlen dira e ma. Akhu fillah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نعرہ تکبیر. غلام احمد کی. نعرہ تکبیر.